Soma den ni a ba, donso den n'a ba, jinɛtigi den n'a ba, woyima den ni a ba, donsongɔnifɔla, karanfa ni karanden, ka da ɲamakala den ni a ba ka filɛlikɛla, siti ni kanubaga, farafinna faragbela, dɔnni kɔnɔna na, bamananya kɔnɔya la, hɔrɔnya kɔnɔna na, nin ye Togola TV n'a jɛnkɔmaɲɔgɔnw ka foli belebele ye ko k'a ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma, k'aw barika olu ka nin weleli belebele nin jaabili la surɔ, k'u bɛ segin k'aw bɛɛ lajɛlen fo. O ni an ka parrain belebele n'o ye Bajana Filani Sine ye, a ko k'a bɛ aw fo dantɛ foli min na, a n'a dɛnkɔmaɲɔgɔnw, ko k'aw bɛɛ fo nin weleli jaabili la, aw ni hɔrɔnya, aw ni ladiriya. N'Ala taala ma foyi kɛ, san o san nin tolonba nin n'a waati sera cɔyi, a bɛ sigi nin cogoya kelen na, wele bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma, ngɔnifɔlaw, somaw, donsow, jinatigiw, woyimaw, moriw, kanubagaw bɛɛ lajɛlen, min yɛrɛ ye soma ye, min tɛ soma ye, min ye donso ye, min tɛ donso ye, min ye jinatigi, min tɛ jinatigi, k'u b'aw bɛɛ fo ka aw bɛɛ lajɛlen wele san wɛrɛ natɔ, n'a diyara Alahu taala ye, k'aw bɛɛ lajɛlen kɛ taa jɛ k'a kɛ, k'u ka foli ni tanuli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye, ka aw fo ni aw ka hɔrɔnya ye, k'aw fo n'aw ka ladiriya ye, ka aw fo ni aw ka tilennenya ye. Nin t'u ka foli ye ko ka segin bɛɛ lajɛlen ma i sigiyɔrɔ ni kɛyɔrɔ ni makɛyɔrɔ, k'aw dansɔgɔ, k'aw ni ko.